Torna kone mogo teri
ani teringe tɛ kelen ye a fɔ dɛ mɔgɔ teri dɔ bɛ yen n'i ye kungo sɔrɔ lo min i t'a ye nin min filɛ nin kamalen ni terikɛ le bɛ nin a bɛ fɔ a ma ko Amɛdi n'i ma si lɔn i m'a dɔn i b'a fɔ ko bɔra kɔnɔ kelen na ni Ala ni kanu kosɔn ni a tun bɛ yɔrɔ min na o yɛlɛmana ne fɛ yan a bɛ si yan fɛ Ala ni teriya kosɔn ne facɛ le bɛ nin nin tɔgɔ le ko Dramani nin ta baden mɔgɔ cɛ le bɛ nin donc o le den ne tɔgɔ ma facɛ donc n'a nana ka na fɔli kɛ ni ma ɲɛfɔ kamera b'a ta n bɛ kɛ fitiriwale ye nin ne b'a souvenir fɛ ni laban b'a bila n kunkɔrɔ Ala ni a kɔrɔ kosɔn bɔnnibaw yɛrɛ nana ne jansa ni dasi 1000 filani nana ne jansa sisan 1000 1000 ni n b'a ɲini fɛ 200 bɔ na dɔrɔn y'a di jeliba ma o bɛ kɛ o 200 bɔ na y'a di Togola TV ma tɔ 600 i y'o bila yakoro yala a bɛ bɛn nɔ Togola TV 200 jeliba 200 a tɔ 600 i ta ye Asumana ko jamati enala Asumana ko jamati enala Asumana ko jamati enala Asumana ko jamati
Tamadere kambina ngwa mama nego kuma baba mandela. Dawada ngone magani tamadere be mo bula bula. Amraga tere ajala tamadere be mo bula bula. Amaga budu maye tamadere be mo bula bula. Amaga kanu maye wa tamadere be mo bula bula. Tamadere kamina ngwa kumamba nego kuma baba mandela. Ngone famane ki ngone nagane wa tamadere be mo bula bula. Nyogwa kuna mado buruzola aburu duma beza de fule. Ali nyogwa kuna mado teri yala adre duma beza de fule. Tamadere kamina ngwa kuma ma nego kuma baba mandela. Amerilem tore na konaga tamadere be mo bula bula. Hey!